Irisi jamana ka binkani Ukraine kan ani baloko tiɲɛni min kɛra sababu ye o ye mɔgɔ miliyɔn 70 wɛrɛ gɛrɛ kɔngɔ la. Senegal, Amérique ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen John Kerry ye lahidu ta ka dɛmɛ dɔn Afrique ka cɛsiri la ka ɲɛsi waati jigini nɔfɛkow ma. Kerry ye kuma ta alamisa don farafina minisiriw ka lajɛba la. Tunisie, jamana fanga ni baarakɛlaw UGTT tɔnba ye bolonɔ bila bɛnkan dɔw la min bɛna foroba tiɲɛ sara bonya kalo 3 baarabila kɔfɛ min ye jamana farikolo tiɲɛ. O bɛnkan nin bɛ tali kɛ foroba tiɲɛ sara la san o san 125 ye fo ka se san 2025 ma. Mali la, maa murutulen kɔrɔw ka bɔ Coordination des Mouvements de la Zawad CEMA la bɛ ka sariya ni labɛn labato Kidali dugu camancɛ la. Namibi, Hindu jamana ye kɔngɔna 8 a musoman 5 ni cɛ 3 bena bila kuno marayɔrɔ b'a la Hindu jamana kan Madhya Pradesh mara la sibiridon. A kɔngɔna wara tuntununa Hindu jamana na san 1952 ka sababu kɛ jɛgɛminɛ ni sigiyɔrɔ bɔnɛni we.